dɔsigi bɔ ɲɔgɔn ye la a ɲɔgɔn yɛrɛ a fanga bonyana kosɛbɛ dirigeant Barça dirigeant waati na fɛnɛ Sénégalais min bɛ yen n'a bɛ jouer Naples kosɛbɛ n tɔgɔ sɛbɛn n'a sɔrɔ Kalidou Koulibaly n'a si bɛ san 30 la waati na Barça o ni Naples bɛ ɲɔgɔn ye la a ko kan mun ye Barça entraîneur n'o ye Xavi o de y'a yira a ka dirigeant na k'a fɔ ko balontanna don balontanna mun na a bɛ se ka Barça dɛmɛ kosɛbɛ donc ko dirigeant ka taa a nɔfɛ 25 à 30 millions d'euros Naples bɛ kɔni ɲin'a la Kalidou Koulibaly kunu fɛnɛ n'o y'a Atletico Madrid la championnat la u ka président a ye kunnafoni di kɛ journaliste ma ala fɔ u ka tɔnɔn bɛ n'u b'a fɔ ma Luis Suarez ko nin y'a ka contrat bannen Atletico Madrid la ko k'u tɛ ka bɔ a kan na n'o ye Luis Suarez a yɛrɛ kasira kunun a ye ji la kolon kosɛbɛ o bɛna tagali ma diya ye ale i b'a sɔrɔ tagali ma diya ye dɛ n'o ka se ka taa Barça la Barça ma sɔn an ko ka taa ka kɛnɛ laban Barça la Barça ma sɔn donc mun ye Alex Cerezo n'o ye Atletico Madrid président ye o y'a yira k'a fɔ kunun ko Luis Suarez a ka match laban ko o de a match laban k'a bɛ k'olu de tan Atletico Madrid la mun ye Bordeaux Lorient championnat la France a kɛra 0-0 ye waati na Bordeaux supporters u diminen don kosɛbɛ Bordeaux n'ala ma jan kɛ san wɛrɛ u bɛ deuxième division san o kɛlen mun ye Bordeaux supporters ye mun y'u dusu kasi u bɛ gɛlɛya kɔnɔ supporters tila ka t'u ka joueur 2 de bɔ den kɔnɔ joueur 2